Anga foli be an lamɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye a y'aw bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan bi alamisadonya in na septembre kalo tile 15 san 2022 la an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu kan kunu araba la ka gouverneur ani ale ka délégation bin kɛra olu ka marifatigiw fɛ ka jan daw ɲɛ ka dankari u la k'u to u ka taama siraw kan ka tɛmɛ n'o sira kelen fana ye n'o ye dankarili ko taabolow ye a yirala k'a fɔ fana ko Burkina Faso jamana sɔrɔdasiw bina jan kɔnɔ u ka jamana kɔgɔduguya fanfɛla fɛ a sen fɛ sɔrɔdasi segin bɔnɛna u ni na an bɛna an ka laselikɛlaw ka kunnafoniw lamɛn a kan n'an tilal'o la an bɛna kuma aw ye fɛnɛ fɛn min ye kɛlɛɲɛbolilaw olu ka situation ye Gawo mara la min ma sɔrɔla ka da wilikan bilalenw kan bɔlɔlɔ siraw fɛ don tɛmɛnen ninnu na an mana banw la a yirala k'a fɔ ko Mali fangasoba n'o ye gouvernement ye ayiwa ko u ka bɛn an'u ka keleya ladilanin kotigiso n'o ye ministère de la réconciliation et de la paix ye k'olu ye baaraw daminɛ bɛn ani keleyaw labɛnniw na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛla la colonel Assimi Goïta ale ka yamaruya kɔnɔ n'a ka ɲɛmɔgɔya kɔnɔna na bi sɔgɔmada in na an ka laselikɛla bɛna a ɲɛfɔ an ɲɛna ninnu de bɛna fara laseli wɛrɛ tɔmɔlenw kan an ka kunnafoni dilaw fɛ Mali ani duniya kɔnɔna na ka walawala aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan. Ka segin ka foli kɛ an lamɛbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ k'aw bisimila Malikura jɛmukan kɛnɛ kan bi alamisadonya in na septembre kalo tile 15 san 2022 la ka bɔ VOA soba kɔnɔna na studio 6 na aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kuma kana ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye ayiwa kunungo araba la a yirala k'a fɔ ko septembre kalo tile 14 na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye marifatigi dɔw ye minnu ma se ka ko ladɔn ayiwa k'olu de ye dankarili kɛ ne ka jan da ka gouverneur an'a ka délégation ɲɛ k'u to u ka taama siraw kan ayiwa dansagokɛla ninnu kɔni mɔgɔw seereya caman y'a yira k'a fɔ ko dansagokɛlaw ka baara de don Isa Bacili VOA Bamara ka kunnafoni sɛnsɛla ka bɔ Kayi ale bɛ détail di an ma an k'a ka kumakanw lamɛn. Lahala in kɛra jima cercle de kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnyana Torodo ale ni Sebabugu ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbɛnbɛn o de filɛ ka taa ka ɲɛsi ka gouverneur ale na ka délégation tuma min na o bɛ k'u kunsi ka taa Bamako maajugu ninnu hakilina mun tun bɛ u la o de mobili dɔ ni Toyota Land Cruiser jɛman dɔ don ayiwa o falen de tun bɛ u bolo mugujugu la u tun b'a fɛ ko o de bila ka gouverneur ale na ka délégation olu ka sira la kunkaw nana wuli an ka finitigilakaw olu ni maajugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ finitigilaka minnu ni olu tun bɛ ka convoi ma dɛndɛ olu ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri kɛra sababu ye ka se ka maajugu ninnu ko u lasegin kɔ kunnafoni ma sɔrɔ fɔlɔ k'a fɔ Mali tora a la nka maa dɔw olu joginna minnu ni u taara ni olu ye kɛnɛyaso la ka gouverneur k'a b'a da ka population bɛɛ lajɛlen tulo kan a n'a ka délégation u ɲuman donna Bamako a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'o di ka taa an ka finitigilakaw ma olu minnu wulikajɔ ni cɛsiri n'u y'a kɛ ka ɲɛsin ni maajugu ninnu ma a ɲininen don sigidalamaw bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoniw olu di ko ɲuman an ka lakana tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka fu siri ni maajugu ninnu na cogo min na Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamana o tɔgɔ la. Burkina Faso jamana kan olu ka sɔrɔdasi dɔw fɛnɛ bina dansagokɛbagaw ka jan anu ka dankarili kɛ u ka mɔgɔw la ka a senfɛ a yirala k'a fɔ ko sɔrɔdasi segi ɲɔgɔn olu nin tora la nka kɔseginna sɔrɔdasiw ye a yira k'a fɔ k'u ye ta kɛ dansagokɛbaga 41 ɲɔgɔnna kan an ka Kader Traoré VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Wagadugu ka kumakanw lamɛn a kan. Burkina Faso ngo taratalon tɛmɛni finitigi segi bɔnɛna o ni na 10 ɲɔgɔnna jogira kama sɔrɔ olu tun bɛ munumunu salo kɛra faso worodugu fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Udalan ka province ra yɔrɔ min na maajugu tun nana mugu ci u ka daga kɔnɔ Dewu dugudenni na nin finitigi kofɔlen ninnu taara bɛn jatigɛ walikɛlaw ka jan kɔnɔ Ursi dafɛ dugu ra kɛlɛ kɔnɔ sɔrɔdasi segi minnu bɛɛ ye 11e régiment d'infanterie commando ka maaw ye olugu fatura laseri dɔ kɔnɔ min bɔra sɔrɔdasiw ka daga ɲɛma fɛ ale y'a yira ko finitigiw sera ka bɛnkani walikɛla 41 faga o tɛmɛnin kɔ k'o sera ka mugu kisɛ ani bolimafɛn bɔsi walijugukɛla ninnu bolo faso ka état-major ɲɛma ye finitigi ninnu fo u ka cɛya ani u ka kɔrɔgbɛlɛnya ra o waliɲumanlɔn kelen de fana kosɔn jamanakuntigi Paul Henri Sandaogo Damiba ale y'a senfa ka se Ursi yaasa ka se ka taa jalandi ni finitigi ninnu ma an bɛ wele ko courage du combattant Damiba ko nin sɔrɔdasi dakabana ninnu ma k'o ka jija u ka baara la a ka ɲi k'a ka baara kɛ ni balika wuli hakili le sabula an man kan ka sigi ɲɛsumana
k'a sɔrɔ maa jugu bɛ a gɛrɛfɛ kilomɛtiri 5 walima kilomɛtiri 10 a ka ɲi ka se ka kɛlɛkɛsen dɔw bila sen kan i n'a fɔ kunfɛko. Sergent chef Sylvestre Drabo bɛ nin kɛlɛkɛjɛnkulu cɛman minnu benna maa jugu ka jan kɔnɔ. Nous avons suivi une attaque. Jɛnkulu maramafɛntigiw benna an'u kan walima an n'u benna olu ka jan kɔnɔ. An bɔɲɔgɔnko dɔw benna kɛnɛ kan nka nin tɛ anw bali k'an kɛ cɛfarinw ye kɛlɛkɛ kɛnɛ kan. Faso worodugu walijugu ta dɔrɔn ye sabula tileben fan fɛ ani kɔgɔdugu fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kundugu ani kunbiya dugudenninw na jɛnkulu maramafɛntigiw ye mugu ci olu ka gendarmew ka daga kɔnɔ nka maa si ma bɔnɛ o nin na. Nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Kunungo araba la Benin fangatigilamɔgɔw fana ye laseli kɛ k'a fɔ ko marifatigiw ye dankarili kɛ u ka lakanakɛlaw dagayɔrɔw la ka taa u ka jamana kɔgɔduguya fanfɛla la yɔrɔ min ni lamagaba donnen bɛ a la an bɛ waati min na ko bi dansago kɛwale kɛbagaw fɛ. Mariam Tarawele ale bɛ détail di an ma an ka kumakanw lamɛn. Fatigi dɔ minnu tun bɛ bolimafɛn moto fila kan nana bin u ka douaniers kan ka sɔrɔ u lakanalen tun tɛ jamana ɲɛmɔgɔ dɔ ka fɔ la a y'a lase u sen fɛ k'a fɔ ko dangarili in bɔlen don ni juguya wale fɛ ka tɛmɛ jatigɛ wale kan n'o ye djihadisme a ye min fara a kan nka sariya dɔw ka fara kunnafoni diso dɔw kan a yɔrɔ la i y'a lase ko duguden mɔgɔ fila de fagara nin dangarili sen fɛ n'a kɛra Alibori n'o filɛ nin ye Benin ani Niger jamana dancɛ la wa ko yɔrɔ min lakodɔnnenba don kosɛbɛ ni walejugukɛlaw ka waleyaw ye douanier finitigi dɔ ka fɔ la a y'a ka jɔrɔna yira kosɛbɛ ka kɛ ni djihadistes ka bingali walew daminɛli ye u ka jamana kan i n'a fɔ u bɛ cogo min na Mali, Niger ani Burkina Faso jamana kɔnɔ ko jamana minnu bɛ kɔgɔji bolo fɛ i n'a fɔ Benin, Togo, Ghana ani Côte d'Ivoire jamana bɛɛ wuli ka jɔba de la nin waati in na walasa ka se ka dɔ fara u ka lakana fanga kan cogo min na u bɛ se k'u ka jamana ani u ka dancɛw lakana. Halisa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni ninnu ye an bɛ halisa dansago kɛwalew ani lakanako bolo ninnu olu kan ka tɛmɛ n'o sira kelen ye DIRPA n'ale ye Mali sɔrɔdasiw ka kunnafoni ɲɛmɔgɔya cakɛda ye ale ka kunnafoni sɛnsɛn kɛnɛ kan u ye a yira k'a fɔ ka misali ta Mali kunnafoni sɛbɛn dɔ kan n'a bɛ wele ko Soir de Bamako olu ka laseli kan min ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko bɔlɔlɔ sira welekan dɔw ye mɔgɔ caman bila Mali kɔrɔyan fanfɛla la ka wuli ka u sigiyɔrɔ bila ka boli ka u kunda ka taa Gawo awa ka mɔgɔw cɛla awa musow 600 ani kɔ o ɲɔgɔn b'a la ani denmisɛnnin b'a yiri ka caman awa ka da o kuma ninnu kan Mohamed Touré ale wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ o koɲa ninnu kan a ye wele bila Barajal ma Barajal ye kunnafoni sɛnsɛnla ye ka bɔ Gawo an ka seereyaw lamɛn a n'a ka hakilinaw lamɛn a taabolo kan. mɔgɔ ninnu kɔni n'o ye talatayikaw n'olu bɛ an sɔngɔ marabolo la talata yɛrɛ ni ani Gawo cɛ a bɛ taa kilomɛtiri 150 walima 60 la mɔgɔw bɛ ka siran mɔgɔw bɛ ka sa donc caman bolila ni k'u kunda an sɔngɔ dugu walima Gawo dugu yɛrɛ la jawuli bɛ yen nin waati in na fɔ k'a dama tɛmɛ o kɛra sababu ye ni ka taa maa 2,000 ani 400 ɲɔgɔnna na minnu bolila k'u sigiyɔrɔw bila o mɔgɔw la cɛw b'u la musow b'u la maakɔrɔbaw b'u la denmisɛnninw b'u la a mɔgɔ ninnu fana bolitɔla de nana u hawjalen de nana u jawulilen de nana u bolila k'u ka baganw to yen u ka bolila nafolo olu bɛɛ lajɛlen ni min ma jeni ayiwa boli ni haraba kɔnɔna na u taara ka to yen an bɛ se k'a fɔ u nana hali alama dala dumuni ani dayɔrɔ ko a ka gɛlɛn kuma tɛ ko balo ma donc u kɔni bolila n'u denw n'u ka cɛkɔrɔbaw ye an'u ka muso kɔnɔmaw walasa ka se ka u ni kalifa Gawo kɔnɔna na. Bɛ lahala jumɛn kɔnɔ Gawo ye famaw sera k'u ladon cogo jumɛn n'a fɔra ko maa bolilenw kɛlɛw ɲɛ ka kɔrɔ minnu bɛ Gawo ye a bɛ san bɔ ninnu fara n'o kan ayiwa ka gɛlɛyaw to senna Gawo yɛrɛ dugu kɔnɔna na o ladonni ko a bɛna kɛ jumɛn de sigida ɲɛmɔgɔw bolo ye. Sigida ɲɛmɔgɔw kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ k'u seko kɛ nka a bɛ i n'a fɔ a taara k'olu bolo da parce que n'i y'a jateminɛ olu yɛrɛ ka nin baara ninnu tiɲɛ yɛrɛ la a ma nɔgɔ donc maa 2,000 ani 400 ni kɔ cɛ ni musow ani denmisɛnninw na n'a fɔra olu nana olu yɛrɛ sigiyɔrɔ dɔrɔn ye jɔrɔnanko ye fɔlɔ kuma tɛ u dala dumuni an'u ka saniya ko n'o ye ka taa ji ɲuman sɔrɔli koliji sɔrɔli dala dumuni sɔrɔli fɛrɛbɔ siyɔrɔko bi a kɛlen don kamanagan belebeleba ye yen marabolo maaw yɛrɛ bolo barisa Gawo marabagaw olu yɛrɛ wililen don ka dɛmɛbaw bɛɛ lajɛlen wele ba ɲumankɛ tɔn bɛɛ lajɛlen k'olu wele walasa bɛɛ lajɛlen k'i seko kɛ u ma dan o dɔrɔn ma u ye Gawo ka denw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen wele ko bɛɛ k'i seko kɛ nin ko in na barisa an k'a dɔn k'a fɔ ko
ulu fana ya an dɔw ye olu y'an ka jamanadenw de ye wa an ka ka hinɛ don ɲɔgɔn na ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ an seko n'an dama yira la malheureusement a nana bɛn ni waati fana ye waati min gɛlɛyaba bɛ Gawo kɔnɔna na barisa taa ni ka segin kun ka gɛlɛn kosɛbɛ hali n'a sɔrɔla duguma sira min kun datugulen don banbaci walew fɛ ale dayɛlɛla taamaw fana daminɛna a sira in kan o ma se ka gɛlɛya caman wuli an bɛ yɔrɔ min na. Ni tun ye Barajal ka kumakanw ye Mohamed Toure ka mikro la ka tɛmɛ ni halisa lakanabaliya ninnu olu sabatilikunw an'a lakana taabolow ye u siraw ye lakana siraw kɛlen bɛ Mali sigidalamɔgɔw ani faamaw kamanagan koba ye an bɛ don min na i ko bi yaasa ka faamuyali sɔrɔ a taabolo la Modibo Dambele fana wulila ayiwa ka se mɔgɔ dɔw ma ka ɲininkali tɛnkunnen k'u la k'u ka seereyaw ta olu cɛla Mamadou Sise ale b'a la ale ye don naɲa kunnafoni dila ye ani muso fila fana minnu ye a kanu k'a fɔ k'olu ka tɔgɔ tɛna se ka fɔ seereya ninnu kɔnɔna na an k'u ka seereyaw lamɛn. Bon bi kɔni alhamdulilayi an bɛ se k'a fɔ dɔ bɔra a la mais ko dɔ delila ka kɛ jɛnɛ min ma deli ka kɛ c'est à dire marifa kana ci fo dugu cɛmancɛ la nin y'an siɲɛ fɔlɔ de ye k'o ye mais depuis kɔni kɔrɔ vraiment an ma tɔɔrɔ foyi ye. Sarasulakaw bɛ wulikajɔ mun na ye aw minnu bɛ nin sigida ninnu na ye aw ye yɛlɛma jumɛn ye u ka baara tagabolo la. Alhamdulilayi u ka baara taabolo kɔni an ka finilaka ninnu depuis daminɛ na u bɛ taabolo min kɛ u b'o taabolo kelen de kɛ u b'u k'u seko de kɛ mais ko in ko nɔgɔman tɛ. An sera an balimamuso fila ma minnu y'a kanu k'a fɔ k'u tɔgɔ kana fɔ ka da yɔrɔ yɛrɛ bɛ gɛlɛya mun kɔnɔna la. Lakanako bɛ cogo di nin wagati ni na jɛnɛ? Jɛnɛ bi kɔni bi an bi barika da Ala ye dɔɔni mɔgɔ ni fiɲɛ minɛ k'a bila barika da Ala ye. Lakanabaliya dɔ de bɔra la wa ou bien dɔ de farala kan aw ka jateminɛ la? Bi kɔni an ka jateminɛ la lakana bi yan. Mais anw de ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko jatigɛwale mɔgɔw k'u ye bolonɔ bila bɛnkan na ni dugulamɔgɔ dɔw ye o kuma in e b'o kalama wa? Kalama. Jɛnɛ ne bɛ jɛnɛ dugu kɔnɔ. Mais jɛnɛ kɛrɛfɛlaw la lakanabaliya bɛ cogo di o yɔrɔ ninnu na bi? Jɛnɛ kɛrɛfɛlaw la lakanabaliya bi a ka fisa dɔɔni an hakiliw ma sigi kosɛbɛ dɛ mais i ka fisa ni kulu ye. Munna? Faamaw nana fɛn caman kɛ adamadenw hakili. Se ka misali d'a ma faamaw ye mun de kɛ? U ye lakana sabati an ka yan lamini kɔnɔ. Balimamuso e bɛ yɔrɔ jumɛn na Mali la? Ne bɛ jɛnɛ de alhamdulilayi bi kɔni an bɛ Ala tanu dɔɔni parce que ani fɔlɔ tɛ kelen ye fɔlɔ lakanali la an bɛ da an tɛ sunɔgɔ an hakili sigilen tɛ marifa mankan b'an kunna chaque fois tuma bɛɛ mais bi na kɔni dans les 2 derniers mois n bɛ se k'a fɔ 3 derniers mois an lafiyalen don dɔɔni. Est-ce que jɛnɛ kɛrɛfɛ dugu fana bɛ ten wa? An yɛrɛ y'o mɛn an ka dafɛ dugu ninnu na kɔ dɔw tun bɛ yen parti mɔgɔ la mɔgɔ ka se yen yɔrɔ min. I n'a fɔ dugu jumɛn na? Ɲala kɔfɛ tɛmɛna Ɲala kan ka taa dɔɔni ani gaɲa ninnu y'a ye mais sisan an paraît-il que fo o kɔ ninnu de ɲɔgɔn fɛ a situation fana ka nɔgɔn ni fɔlɔ tɛ kelen. Lakana tigilamɔgɔw bɛ wulikajɔ mun na ye e nimisi wasalen don a kɔɲɛ la wa? Bon vraiment nimisi wasalen don a kɔɲɛ la parce que u bɛ yan nɔ su ni tile jɛnɛ dugu yɛrɛ kɔnɔ yan a dafɛ duguw la u carilen bɛ fan bɛɛ fɛ an bɔ o bɔ an bɛ mobili de ye fan fɛ kɛnɛ jɛnɛ kɔnɔ ka taa daminɛ. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ko marifa ka ci jɛnɛ dugu kɔnɔna la e ko cogo di o ko la? Marifa cira jɛnɛ dugu kɔnɔna na o yɛrɛ ma mɛn o de la kuma daminɛ na n y'a fɔ dan kalo 3 laban in na samiya daminɛ wagati u ko mɔgɔ dɔw nana banki de ye a ka teli kama mɛnna marifa ci kɔni na 22h fo misiri selila ka ban marifa bɛ ka ci kɛnɛ cira de marifa cikan jɔ mɔgɔ kelen tora la 3 blessés polisiw de ye tireliw kɛ. To shut it down, wiping the tears away. This is the day I stand my ground. Everybody watching me while I'm trying to figure out which is the way to go. Can you hear me now? Never say never, cause you never know what's ahead of you. Under books so many years, now it's hard to crib the schedule. Yeah, if you don't get nothing, remember these words I said to you. Seize every moment, it might just be a better new. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni ko la. Ayiwa k'a fɔ an balimaw ye alisa aw bɛ Mali kura jɛmukan de kan ka lamɛn ka bɔ VOA
studio worona kɔnɔna na o ye wa soba la Washington DC ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ ka don an ka jɛmukan in na ni waati na a bɛ se k'an sɔrɔ radio siraw fɛ fiɲɛ turukala 102 ka Bamakɔ a n'a lamini na fiɲɛ turukala 106.1 ka Gawukaw fɛ yen nɔ fiɲɛ turukala 93 ka Tumutukaw fɛ yen nɔ ayiwa Korokaw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ radio Orona kan olu bɛ taa fiɲɛ turukala 92 kan ni minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na ni waati na kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɔlɔlɔ siraw fɛ a bɛ se k'an sɔrɔ an ka sanfɛ bɔlɔlɔ siraba kan n'o ye www.voabambara.com walima a b'an sɔrɔ an ka Facebook an'an ka YouTube page kan live la directement na ayiwa ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye Chinois ka jamanakuntigi Xi Jinping ani Rusiw ka jamanakuntigi Vladimir Putin olu ye tɔnsigi kɛnɛ sigi Samarkand Uzbekistan mara la yasa ka kuma ɲɔgɔnya kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka jamana fila ka baara ɲɔgɔnya u sinsiliw kan Senemu Keita ale bɛ a laseli kɛ an ye an ka lamɛn. Putin ni Xi ye ɲɔgɔn ye alamisadon Uzbekistan jamana kan ɲɔgɔn kunbɛn dɔ senfɛ min ɲɛsinnen bɛ lakana sabatili ma walasa ka ngwara da Ameriki jamana ɲɛ ni jɛkulu ni n'o ye Organisation de la Coopération de Shanghai N jamana Pakistan jamana o ni Union Soviétique jamana kɔrɔ caman b'a kɔnɔ ɲɔgɔn ye nin ladibilen don ka sabu kɛ Rusilaka dangarili ye Ukraine na o ni fɛnɛ lombo laban mun bɛ Ameriki jamana ni Chine jamana ni ɲɔgɔn cɛ ani Europe gun Japon oni N jamana ka bɛnbaliya ka kun kɛ subahana mansinw lakana ani dugukolokow ye ni lajɛrɛ ni bilala minan kɔnɔ min bɛ si ka taama fɔlɔ kɔfɔ Chine jamana kɔ kan kabini murabana jugu nin daminɛ n'o ye Covid ni y'a san 2 ni tila ye a bɛ sinsinni kɛ Pɛkɛn ka ŋaniya jirali kan k'a bɛ fɛ ka kɛ u ka lamini belebele ye ani si ka ɲɛngwɛn ɲɔgɔn ye senfɛ Mr Putin ni Ameriki jamana a n'a jɛɲɔgɔnw ka taabolo cɛjugu la gosi minnu ka laɲini ye ka duniya bɛɛ bila u ka maraminan kɔnɔ si kumana ni farati ye a ko Chine jamana labɛnnen don ka duniya bɛɛ fangabatigiya misali ɲuman jira min bɛ duniya bila yɛlɛma sira teliman kan ani ɲɛtaga ɲuman kuntalajan. An balimaw aw ni yantuma laseli min tun bilalen be septembre kalo o tile 16 la famaw fɛ o tun ye danfara don tɔnw ni jamana fanga cɛ fan dɔ fɛ ani famaw ni kalandenw denmasaw cɛ yala lakalisow ka adamadenya ani nafoloko cogoya min be senna sisan ka fara jamana ye fɛrɛ minnu tigɛ o b'a to kalandenw be se ka ladon sanjiba ani lakanabaliyaw kɔfɛ maraw dɔ kɔnɔ wa aw ka jaabi aw ka fɛlaw ye jumɛn ayiwa minnu b'a fɛ k'u da don nin baro la jamukan kɛrɛnkɛrɛn na a ye na baro kan fɛ ni sibiridon aw y'aw tulo sɔgɔ VOA Bambara an b'a fɔ jamukan kɛnɛ kan nin kana fɔ kɔ dɛ. Septembre kalo tile 15 o ye bɛjɛ fanga don ɲɛnamayali kɛrɛnkɛrɛnnen ye duniya kɔnɔna la ka sigi o hakilinaw kan Mali jamana donna démocratie yɛrɛ tabiyaw kɔnɔna na ni ye a san 31 ye nka k'a ta san 1991 waati ma kana se fo bi ma fanga darakira ko siɲɛ 3 ɲɔgɔnna sɔrɔdasiw fɛ yala nin bɛ a bɛ se ka kɛ a koɲa a bɛjɛ fanga ko nu a taabolo a faamuyalen don Mali jamanadenw fɛ wa a faamuyalen don Mali jamana kɔnɔna na wa ka da o taabolo ninnu kan jamanaden caman ye u ka hakilinaw di a kan Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ ale ye a dɔw ka seereya sɔrɔ an k'u ka hakilinaw lamɛn. Bɛjɛ fanga lawaleyali Mali kɔnɔ maaw ka faamuyali tɛ kelen ye a ko la Bara Sulemani Dial kunnafonidila don an sɔrɔgo mara la ale yɛrɛ bolo ko siga fosi t'a la ko démocratie tɛ Mali kɔnɔ ka da jumɛn kan nin ye san joli ye an bɛ munumunu na an bɛ tiriki tɔrɔkɔ la an dɛsɛlen bɛ ka kalafili sɔrɔ nka fanga darakira fo siɲɛ caman jamana in kɔnɔ fanga daraki don o bɛ démocratie nagasi a b'a segin kɔ o ka bɔ yen nɔ minnu kan ka kɛ jamanadenw ka wasadenw ye olu fana sigicogo man ɲɛ barisa olu kun kan ka subandi jamanadenw yɛrɛ de fɛ o mana bɔ yen tuguni jamanadenw yɛrɛ ka hakilina o tɛ se ka fɔ ni siranya tɛ. Kumba Tangara Urtel barakɛla don a ka fɔla ko maliyɛnw ka faamuyali man bon kosɛbɛ halisa démocratie la Mali kɔnɔ. Liberté d'expression o sɔrɔla kɔnɔ ni o ye ka kumada di bɛɛ ma journaux cayara mais o fana kɛra sababu ye ka tiɲɛli la wara ka da kan n'i y'i sɔgɔ a kunnafoni di sira dɔw la a bɛ k'i kɔnɔ ko diɲɛ bɛ wuli sisan démocratie a ma dabɔ o kama caman y'a kɛ ni yɛrɛmabila hakilina ye. Mali ka segi a ka tabiyaw n'a ka danbew ma ko na kɛ sababu ye ka faamuyali ko ɲuman don démocratie la jamana kɔnɔ Mahamani Mariko
kulu min sigilen do faso ɲɛta kama CRAJ o ɲɛma don. Donc anw de kan ka lajɛ bi bɛɛ fanga ye an ka faamuya an ka bɛn an ka tabiyaw ye min na jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ o de kan ka kɛ bɛɛ ka wulikajɔ sababu ye. Walasa bɛɛ fanga o ka sinsin Mali kɔnɔ ko donse 4 bɛ yen nɔ mun kan ka kɛ maliyɛnw taabolo ye Seydou Cissé ka fɔ la ɲininikɛla do Bamakɔ sanfɛ kalanso la. Dosen fɔlɔfɔlɔ ye président ni gouvernement ye o y'olu ka baara ye ka jamana jɔ u ye kumakan mun fɔ an ɲɛna élection waati la k'a jɔ o hakilina kɔnɔ. Maintenant olu o kɛrɛfɛ dosen filanan ye mun ye o ye an bɛ mun wele ko assemblée député blond ka jateminɛ kɛ ka gouvernement kɔlɔsi a kana ko kɛ mun man ɲi jamana ma mun man ɲi jamanadenw ma. Maintenant dosen sabanan ye mun ye o ye jamana sariyatigɛlaw ka fanga de parce que sariyatigɛlaw ninnu juges olu kan ka kɛ mɔgɔw de ye mɔgɔ minnu u bɛ sariya tigɛ k'a sɔrɔ u ma jamana maralaw ɲɛkun jatemina jamanadenw ka hakɛ an'u kan k'u jɔyɔrɔ fin ko minnu na a bɛ fɔ de ma les devoirs citoyens et les droits vraiment olu quand même olu kɔfɔlen don kosɛbɛ ni jamanadenw sera k'o faamu hakili la o de démocratie sinsin bolo bɛrɛ yɛrɛ yɛrɛ ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin y'a san 31 ye Mali ye bɛɛ fanga subanti ko walasa jamanaden bɛɛ lajɛlen ka se k'i fɛla fɔ jamana kunkanko la nka o bɛɛ n'a ta fanga dafiriko 3 Mali kɔnɔ jamana o bɛ furancɛla tɛmɛ fanga kɔnɔ kabini uti kalo tile 18 san 2020 Mariam Kuyate ka laseli do Bamako VOA Bambara. Marakaw ne ko ka ko du blon ngono ka usigi ne be blon nya fe ne be ka ulaje retroviseur la doni ba okuna ko mo abe fe ka dobo doni griala marakaw la magale ne soro bale mangando tukuni do fara radio manga ka fara fina foli wati la magale ijota tukuni ni modibu mangaye au vewa modibu fara fina foli wati raba 13h 14h ube klaga siga ka tibiri kari ali tere ai linga na fo mo shiko la magale bise ka blon wala si ça nebe tangono ayo kele dro fo pas 0. Gɛlɛya baba minnu n'u bina Mali jamana kan ni waati laban ninnu na kɛra sababu ye ka jamanadenw fara ka bɔ ɲɔgɔn na ayiwa yaasa ka tuguli kɛ u koɲɛw kan jamana faso bonba n'o ye a gouvernement ye u ka kotigiso min n'a bɛ bɛn ani kelenya labɛn jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛla la olu ye baara labɛn baara dɔgɔkun kelen baara dayɛlɛli kɛnɛsigi kɛ bi ayiwa min ɲɛmɔgɔya bɛ colonel Asimi Goyita bolo Mohamed Danyogo n'ale ye VOA Bambara ka kunnafoni sɛnsɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale bɛ kuma ɲɛ a taabolo kan an ka kumaw lamɛn. Mali siyaw ka masuwandilenw minisiriw jeliw dozow ani lasigiden minnu bɛ Mali kɔnɔ ni bɛɛ lajɛlen de ɲɛna sa dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲa ɲɛsinen do bɛn ani kelenya ma Mali cɛmancɛ fanga n'o ye Asimi Goyita ye ale y'o baaraw kolonbo kari Muhamadu Juwara n'ale bɛ baara kɛ minisiriso la mun ɲɛsinen do bɛn ani kelenya ma ale bɛ a da don nin baara ninnu koɲɛw la k'o ɲɛfɔ an ye. N'i ye Mali ta diversité bɛ yen n t'a dɔn n b'a fɔ cogo min bamanankan na c'est à dire que an ka siyaw ka ca an ka kɛnɛw fana tɛ kelen ye nka o bɛɛ n'a ta jamanadenw faralen do ɲɔgɔn kan k'a kɛ jamana kelen ye k'a kɛ hakilina kelen ye k'a kɛ laɲini kelen ye n'o ye an yɛrɛ ka devise ye donc a ɲininen do an ka an banban o kan donc bɛɛ ka to i yɛrɛya la nka an ka jɛ ka kɛ kelen ye. Burama Sumano ni kɛnɛ in kan ale kuma ta Bamako dugutigilakaw u tɔgɔya la ale hakilinata ye mun ye ka ɲɛsin nin dɔgɔkun kofɔlen in ma an ka o lamɛn. Nisɔndiya do jigiyasigi do nisɔndiya do munna bɛn ni keleya Mali y'o jamana de ye si a kuma jamana do balimaya furuɲɔgɔnya kalimaya nimɔgɔya sifoya nin bɛɛ jamana do bon nin fɛn fɛn y'a filɛ ka fɔ nin bɛɛ sigila ka bɛn ne dilan bon adamadenw mana sigi wagati la hakiliw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kɛlɛ bɛ se ka na nka fɛn fɛn nana Mali la sigi ka kuma y'a bɛɛ ɲɛnabɔ wa an b'o sigi ka kuma kɛnɛ kan. Mayiga Sina Damba n'ale ye minisiri kɔrɔ ye mun tun ɲɛsinen do muso ani denbaya koɲɛw ma ale y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na san malidenw kan ka yafa ɲɔgɔn ma yaasa Mali ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la. Sina Damba ni Ala sɔnn'a ma a bɛ kɛ sabati ye bari an ye kumakan minnu mɛn a bɛ mɔgɔ hakili sigi jamanakuntigi ye min fɔ ani ministre de la réconciliation ye min fɔ fo ka taa se mɔgɔ ye kuma min ta kɛnɛ in kan bɛɛ y'a yira k'a fɔ bi malidenw mago bɛ fɛn min na o ye bɛn ye k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka yafa ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ ka an ɲɛsin an ka jamana ɲɛtaga baaraw ma donc ni bɛn tɛ yɔrɔ o yɔrɔ
foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ ni bɛn tɛ yɔrɔ yɔrɔ sigi tɛ se ka kɛ yen nɔ donc bi kɛnɛ an mago bɛ maliden bɛɛ lajɛlen an bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ ani jamana kɔnɔ an bɛɛ ka yafa ɲɔgɔn ma min kɛra o tɛmɛna an ka o datugu an ka tɛmɛ ni kura ye cɛmancɛ fanga ɲama yɛrɛ n'o ye Asimi Goyita ni kɛnɛ kan ye kuma ta ka ɲini malidenw fɛ u ka nin dɔgɔkun ye u ka lawaleya bɛɛ ani kelenya u ka se ka na kɛrɛnkɛrɛnyala a y'a laɲini kulu minnu fɛ minnu tɔgɔ ko groupe signataire de l'accord de paix minnu tun ye maramafɛnw ta ka kɔrɔ ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka na ni bɛn ye Mali kɔnɔ Mohamed Danyoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Nakama dogo Mali kura au nakama dogo nyana nakama dogo Mali kura yo au nakante dogo nyana Washington konona na yano au nakama dogo nyana nakama ni duga jabi usigilen filɛ au nakama dogo nyana de nakama dogo kayatu yo au nakama dogo nyana nakama dogo Mariam yo au nakama dogo nyana nakama dogo Mori wau nakama dogo nyana nakama dogo Mamedi yo au nakama dogo nyana nakama ni duga jabi sigilen filɛ inakama dogo nyana. Ayiwa sisan an k'an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Kan senantolanta bonagun kan championnat d'Afrique des nations CHAN tirage au sort bolodalen do kabla octobre kalo nata tile fɔlɔ la san 2022 in na Alger o ye Algérie faba ye tirage au sort baaraw bɛ daminɛ ni nɛgɛ 19 dana gosira o ye Algérie heure ye o bɛ bɛn Mali nɛgɛ 18 ma o la a bɛ dɔn jamana minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu kelen na n'an ko groupe CHAN ye farafinagun senantolanta ɲɔgɔn danba ye min bɛ farafina senantolantanaw dɔrɔn ko fɔ minnu bɛ ntolantan farafina sodenw ko don jamana minnu bɛ na u niyɔrɔ ta san wɛrɛ 2023 CHAN ɲɔgɔn danw kɛnɛ kan Algérie jamana 18 don a jamanaw dantigɛlen filɛ Algérie jatigi Maroc Libye Sénégal Mali Mauritanie Côte d'Ivoire Niger Ghana Cameroun Congo RD Congo Ouganda Soudan Éthiopie Mozambique, Angola ani Madagascar. Mali ka ye jamana 18 ninnu cɛma éliminatoire ɲɔgɔn dan 2 minnu tana uti kalo tɛmɛnen na ani septembre kalo nin daminɛ na Mali ye se sɔrɔ Sierra Leone kan ɲɔgɔn dan tagani ka segin na hakilina jiginna tagali la Sierra Leone tun binna Mali ɲɛkɔrɔ celu 1-2 Mali kanu na ɲɔgɔn dan kɔsegini na Mali ye se sɔrɔ Sierra Leone kan celu 2 kanankolo Mali kanu na VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala Seludo ya kuma ndo fana men ko sanina kanga ministry ata do kulikuro ja tara elisi mut komter lela elisi komter ayelo lole kono kata o wala be kulikuro ga be kuto nyanga ngono o ikele wa sira mai ni sira mai ne ma tema ofe ebo defono onyuma no juguma don to kodi tado ale kile mata ko ngo karim fana tara ay me karim dimna koro ale tara mobile la awo kumuna kungulo ba kandala le ba kungulo ka bo akala fade kumuna ko beta ale ka kebula fa karim ay don ta bala parce que afana lo neno mais abana lo nente voilà koroboro le onano nente ya ko pourquoi o beta ngana lo neno me koroboro lu be kala ulo me korogoro fana ke warana yo ngoto babo bena wakati mina kubude ndo ekola nortan ulu kumegirin ka dile antan no kumutudu wakandele kono mangala ubetu taka man udugo finun biru sanfe tuwa utale sisa ulu nyimzara kulu makala ole la tuwa kan korogoro be tuwa kan mi fo anti se ka fo parce tuwa ulu sono ka tuwa bu la me anya ko regele ara sa ande tuwa bu wele kana tuguni mona ukana ande onkala ai akaite andi o me ka bo sanga ta kala yo mali bele be se ka do mali étudiant balé ne be kof Europe me kof lala
Anga foli be zemble ani surwale nye ya famia ka foko ni mina dansiki ke anga bi kuna fonuna jamungani alabena shekchiro ani selemu keta fe ala selu kera uye ne ke tu trawre fe ambe la ininke au fe aka usokolento vewa ka kuna funisraula radio ani television ka ni tuye ke tu trawre kuma kanye malikura keneka aka ambe wati ore